Donc, 5 000, il y a 13 millions 710 000 dollars. Donc, on convertit en CFA. 13 millions 710 000 dollars. Multiplié par 6. Voilà. Nous va calculer 7 milliards 626 millions. 8 milliards 300. 8 milliards 308 millions et quelques. 8 milliards 226 millions. Très bien. Donc 8 milliards 226 millions. Ça, c'est d'abord, oui, mine clé. Mine d'obi mine sur le calola. Niori. Ça, c'est par mois. Au lieu de me rappeler, au bout d'un moment, là, tu as 2 millions. Mali mine d'obi 6 tonnes de guerre par an. Mourla de là, tu as 6 tonnes par mois. Moi, tu as archive, tu as bourse, là, tu as calculé. 6 tonnes par mois. 6 tonnes par mois. 6 tonnes d'or par mois. Comme beaucoup, ou sauter trop premier, n'était comme la malheur avec Atongini. Ko barrique, il y en a qui barrique, ko toro du même nous donne fusionner là, n'était comme là. Ou you tombe, ou mourir là, ou bien mourir là comme ou tombe mourir là de capor var minkelesa. Mourir là ton là tout, ou minkelesa et Congo. Tellement que Mali saline, ou Mali d'aka kantike. Donc bi. Comment on te doit fouiller, c'est pour que l'État incite, l'État pour gagner. Parce que bi asimi dans l'économie mi Mali sera chien tout. Mali ni Robina, Mali ni Ros, Mali ça fait asimi dans Mali sanko la Canada. Ni a kele, ni mon maman ma qu'on a bourse là. Je les barème avec moi ici. Je les barème avec moi. Mata impôt ni ajo ni fin chamana, mata olushila. Et l'État dit que désormais, maintenant, fait calculer sur vos chiffres d'affaires. Nous avons calculé les bénéfices, nous avons les chiffres d'affaires là. 13% mota. On a quoi ça? C'est une idée de fin chamana qu'on a comme condition nous poser. Contenu local, 1,5 million, assis nous au taux de goudoma. Qu'on fait kacha. Kokacha. Et puis Nimbekara engagement de au gouvernement donc ils viennent poser des conditions. Coûte c'est tout. Parce que Bibina ou Farao ou Yowar de Storo, voilà. Ou de Ato, Mama B qui est mine d'atum qui est à Biukuna et Takanga qui minedi. Non, mais elle c'est la mine de ma contrat là. Mais Tener bien déjà, il y a les Tener sans nous bien déjà, ni qu'à mine d'atum, quoi qui Farao la Gatani. Condition de là, condition de la remplir, voilà c'est Katao. Mais mine de ma mumbe na Jorani Tobu et Ratakatao de Kacha. Dans là. Donc, Bi, Ama de Tim de Togo Jume. Bibi na opérateur chama fara war la ou Mali Touloubo ou Mali Bichi. État est mis for Bi. Mali sera chez nous donc Mali Sanunko n'a pas la tout. Ala est mort ben Mali Mamoum Mali bon Woloto. Sanuto ala est de Farakantou. Ou le Brata Boromina. Nous Boka dont ta boîte à Kritigata. Fait Mimba contre nous sans nous de bas. Donc aujourd'hui, Anya et Kafo, ou Lettre Mouchi, Dorete, c'est juste pour que Mali ait des contrats tigres, ils veulent s'en aller au Qatar. Mais Wari, nous ma Sara, nous avons un gouvernement de gouvernement, mais Moussa Melayou Kelinda a monté un calendrier toro. Semaine prochaine, nous avons un minda qui va fomenter. Semaine prochaine? Non, Nasiga. Et tu vois, Nasimia faut abeiller que Nassim Mali, mais que Nassim Mali. C'est pas un discours créé. C'est pas un discours créé. Non, mais quand il finit, qui ici, semaine où la messe, c'est une émission Kaya. Ça fait qu'on a une wari, mais pas de papier, mais qu'on a une wari. Parce que juste à quel point le protocole est du coup, on va voir Solari. Et l'aide d'engagement, tu peux voir mon Solari. Parce que vous connaissez le protocole signatoire, vous avez 75, vous avez dit, protocole pour nous dire quoi. 50 milliards, vous avez dit, 50 milliards d'or, ça c'est à la signature, 75 milliards, ça c'est à l'application, 50 milliards encore, ça c'est juste pour la clôture. Lettre copie bien. Donc, à mes il faudra que le gouvernement félicite. Le gouvernement a une barre de maïna. Le gouvernement a une boîte de la manquement, le gouvernement a relevé 5 000 milliards. Le gouvernement a relevé. Mais avec tout ça, on a oublié 200 milliards, 300 milliards d'autres, ils s'engagent. Même dans l'électricité, ou emploi ou Makobeka pour le Kobekata. Ou le maçon a protocole signé. Au Nakara tribunal, la terre, voilà ça m'a ramené. Même Malien, nous bien coupé bien tout moi. Mais même Malais cadre faux, nous nous barré mina. Nous clubé mangana kafou, ou nous rien. Au comme on m'a coûté si vraiment justice ou le état tient pour justice production mon gars bara mon gars ils vont jamais en cadre intègre ils disent qu'ils bougent pas ils sont prêts à dire la vérité devant la justice à l'état malien barak me tourne toi vous nous contara ou tara c'est secret ko be dugulanta be fo ou ko ils sont prêts à ta ni jamana ou ni ngami no beta tient pour justice là ils vont jamais laisser leur pays. Donc, Gela mi secteur minier kono bi. Uruga minga ubuluka simita kalama.
mun ka contrat kan ka expire i b'a kalama ko n ka baara min kɛ kalo kɔnɔ u b'o baara de kɛ semaine kɔnɔ o baara de ka kɛ u kan ka baara min kɛ kalo kelen kɔnɔ u b'o de kɛ semaine kelen kɔnɔ u bɛ ka baara fini kɛ pour que dɔrɔn u ye sanu mun ye k'a bɛɛ bɔ sinon u bɛ ka min kɛ bi an ɲɛ b'a bɛɛ la mais an bɛ ko olu bɛ ka jigin ni mansin ye de i b'a kalama Mali foro tɛ to parce que secteur minier waati min nana a bɛna ne k'i ma ko nafolo de bɛna ladon Mali kɔnɔ miliyari fin donc yanni u k'u tigɛ sigi yanni u k'u tigɛ donc gouvernement ɲɛ b'a bɛɛ la c'est pour cela ala kan bɛɛ sɔn Sanu ɲɔgɔn ministre de l'économie na c'est Sanu est l'un des ministres de l'économie que le Mali n'a jamais eu Mali ma deli ka ɲɔgɔn ministre de façon mais a Daloa filɛ nin ye mɔgɔ min bɛ taa mini kelen na jɔ ka fɔ ko bon 5000 milliards de b'i la ne ye calcul f'i ɲɛna o calcul filɛ baara min filɛ nin ye mɔgɔw ka don ka 11 bɛ prix min na sur la bourse u k'a ta dɔrɔn u ye lettre ci a ko ah bon n'i y'a ye ka Mali i ye nin kɛ Mali la i bɛ nin kɛ ɲɔgɔnna kan na donc lettre in ci k'u yɛrɛ ɲini de ils veulent aujourd'hui que le gouvernement k'u gɛn ka taa mais yan'a ka s'o ma dès le mois prochain la semaine prochaine le gouvernement va prendre des sanctions inchallah parce que Assimi ko n'i sera Mali ma i sera ale ni mun de ma donc les têtes vont tomber non les têtes vont tomber kana siga yɛrɛ e mɛnɛ a kɛlen ko papier in signé kun tɛ dɔwɛrɛ c'est juste pour u ka mɔgɔ labɔ kaso la donc u ye versement fɔlɔ kɛ e k'a lamɛn e ye versement fɔlɔ kɛ mun b'i bali k'a tɔ kɛ ah u ye 50 milliards versé e m'a kalan sisan a kalan mɔgɔ k'a mɛn non a kalan yanni an ka taa kuma fu fɔ a kalan bɛnkana e ye engagement ci ka kuma min fɔ e ye 50 milliards versé début octobre Bariki a effectué un paiement au gouvernement de 50 milliards francs CFA 85 millions de dollars dans le cadre des négociations en cours des termes d'un protocole d'accord. Depuis lors, elle n'a pas relâché ses efforts pour collaborer avec le gouvernement, bien que Barrick ne reconnaisse aucune responsabilité. Elle a choisi d'agir de bonne foi en tant que partenaire de longue date du Mali et dans le but de résoudre les différents... Merci, dans le 50 milliards sera au Yassara. Ah oui, il faut que ça. Non, 50 milliards sera au Massara. On me 50 milliards sur la base de quoi? Quel est l'objet du paiement de ces 50 milliards là? À vous, la lettre d'engagement, le gouvernement, donc tu as trouvé que le gouvernement a raison. Le gouvernement a raison. Au lieu de allégation infondée. Donc le gouvernement a raison. Il y a l'électricité qui est milliard bidou musara yo sara. Warto est là ka fotunko fo gouvernement ga doba aka hakela ni jamana dunga hakela. Mais sans mugani ko e bi ni condition kono. Sans mugani ko waru tararom namba bedon. C'est une transition et ça nous y a moulu. Non, en gros, tu es Jagabara, tu vois, on a eu du dimanche à fond de tata, c'est 5 000 milliards. Mais oui, je suis d'accord. L'État, c'est une continuité au caractère. Donc, on fait des jabidi et Maliens, Maliens, on va voir qu'à la main, niveau mina, le gouvernement a raison. Ça nous félicite, qu'a encouragé. À quand nous faisons Maliens, on va ni ka afuna ka carburant ni carburant dron ka jara ka hakɛ bɛɛ kɔ min dɔw kun bɛ donner 2 millions de litres de carburant kun bɛ donna ye san kɔnɔ 2 millions de litres gouvernement bɛ jɛ o kɔ ça fait au gouvernement bɛ t'i jɔ jusqu'à 40 milliards 50 milliards la n'u ye sanu ye tugun i bɛ taa sɔrɔ gouvernement min sɔrɔ taxe la a tɛ tɛmɛ 20 milliards kan mais o kɔnɔ jɔn de binna sisan gouvernement de perd la il jɛra 40 millions kɔ 40 milliards kɔ à la phase d'exploration et à la phase d'exploitation le gouvernement ne trouve que 20 milliards. Fama ba kla ɲɔgɔn cɛ et Assimi ka kɔri kɔnɔna la Assimi ye mun fɔ Assimi ko k'a bɛ jɛ fɛn fɛn kɔ k'a t'i bolo phase d'exploration n'o ye ɲinini sira ye n'a sɔrɔ gouvernement jɛra 40 milliards kɔ n'i ye sanu ye o 40 milliards bɛ kɛ gouvernement ka acompte ye action ye action bɛ représenter gouvernement ye ala mun de ka di ka nin bɔ mun de ka di ka nin bɔ le ministre Sanu kɔri mini in kɔnɔna la ka ministre des mines fo ka CNT président Maliki Diaw fo ka commission des mines président fo n'o ye Assane Sidibé billahi u sira baara la nin baara ninnu kɛli de la ka maliyɛnw ka hakɛ ɲini donc ni min diri exo mana d'i ma phase d'exploration na n'i bɛ ka phase d'exploitation kɛ tu rembourses i b'a a bɛ ta action min représenter gouvernement so dɔ de kɛlɛ ko SOREM a bɛ bila SOREM ka action na mais alors que fɔlɔ gouvernement tun bɛ jɛ 40 milliards kɔ exo la carburant na ni phase d'exploitation fana sera tout gouvernement ka impôt tɛ tɛmɛ 20-25 milliards kan mais an bɛ mun sɔrɔ Assimi ka tɛ jɛ o kɔ dɛ n'a y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ ni sanu yera o tuma na exo bɛ bila jamana ka compte la ni sanu ma ye i perdi la Mali perdi la Mali ka 40 milliards perdi la e yɛrɛ fɛnɛ i fɛnɛ ye wari min don investissement na ka sanu ɲini o perdi la mais une fois que exploration na e ye sanu ye exploitation na ala ko o action jamana jɛra min kɔ k'o bɛ bila jamana ka titiri o bɛ jamana ka action o bɛ kɛ jamana ka titiri a ka action na
donc muni e ni ala cɛ transition saraba an bolo jɛnatigɛ la fo maliyɛnw ka bɔ nin kow de kalama n'a ma nɛgɛ an tɛ ka guerre financer an tɛ ka foyi financer. Donc c'est dire que l'or malien va non l'or malien va briller ngo Mali kɛra brille déjà mais ça commence à briller Mali kɛra banna jamana de ça fait Mali billahi an bɛ saraka bila ka taa di Dubaï la tɛmɛ mais ni wariso na sanu lajɛ est-ce que ka lajɛ et encore pire i tɛ min dɔn mun y'a la juguman ye mun y'a la juguman ye an ka réserve d'or ça fait combien ça fait plus de 8000 tonnes d'or de réserve et les choses nana a trouvé après 142 000 km². C'est le bassin le plus riche de l'Afrique de l'Ouest. C'est le réservoir de l'Afrique. Au dessin, il y a le pétrole de l'Afrique. Nala est mal dit présentement 2 ans à Ben alors on a créé Mogobe Sadjila Kanamala. Allah a mal dit tout présentement. Non, tout le monde est au BBC. Ça veut quoi tout le monde est John Rolix est mis. Non. Mais mon bébé c'est qui? Aïe Jamana tout nous boulot dans quoi? Comment vous voulez? Voilà. Ok, Boubou, en mettant Kibaraouye, si ça n'en est politique, Bounakouya, Kaujim Kato, Aywa, Média, Gandhi Malien, Kaye, la Sédo, Keko, Kalaye, Wassa, Ben, élection, Kokanye, asile politique, Mamoun Bolé, le Kokalaye, Kaye, Fakou, Bella Dina, Wassa, c'est la élection, naturellement. Aïe, Foliko, là, Francis Fana, Outien de Francien, en Gela, Chaman, don Anna, mais Aïe, n'a pas Chaman de Fanani. Donc, maintenant, Koka, Bo, Maître de Bloc, Tire, dit, Maître de Ma, Kalebou, Komay. Il veut Moussorba. Eh Moussa, ni ega ɲinga tenten de Kaujum jabili mandine a mandine quoi parce que waaw parce que Kaujum te malien are do ka te malien Kaujum bora malien na prochain fla a ko ni malien ministre gɛ bɛ bɔ malien la ni malien CEDEAO gɛ me nga passeport fara donc bi ne be kuma la dunan de fɛ ko ka fara bora ma fama ka fara tɛ o dusukun de do ka fara ni ka fara kɛ malien i bɛ se ka fara bɔ o yi bɔlen malien la mais i ma ka fara bɔ ka kɛ malien o ni yɛrɛ de layidu ta k'i bɔra malien la donc a b'i kunna je t'attends de je ne réponds pas à un frère à un compatriote mais je réponds à un étranger total Kajoum tɛ se ka kɛ Mali fɛ parce que Kajoum yɛrɛ tɛ malien a tɛ se ka kɛ Mali fɛ a yɛrɛ de y'a bɔ a da il a déchu à sa propre nationalité a bɛɛ kɛra bɛɛ ɲɛna donc n bɛ dunankɛ jaabi i ko ko Kajoum ko kan ka t'u nɔfɛ ka na o ma Kaujum b'a fɔ a bɛ CNT kɔnɔ don min na n'a b'a fɔ Assimi ma nous avons des politiciens ya Kaujum b'a fɔ don min na mɔgɔw ka taa lajɛ quand il était vice-président du CNT Kaujum ka déclaration na Kaujum a bel et bien parlé ko bandaw ni bandaw ma zon minɛ ko transition ko nafa t'a la o don il était bien payé a bɛ CNT kɔnɔ a bɛ wari ta i ko Kaujum ko Fransi kan partenaire do o kɔrɔ Kaujum kan ka yafa deli i bɛ ka su fɛ e ko France en partenaire e i bɛ ka gɛn mun kama ngo i bɛ ka France fɛ jɛ ka yɛrɛ i bɛ ka se ka foyi bɔ France taya la an taara boulevard Seli an taara Seli boulevard kan i bɛ ka gɛn o de kama pourquoi on a changé IBK ni Kaujum y'a dɔn la France est un modèle le partenariat avec la France vraiment c'est une chance et que France aw tɛ foyi ye ale de tun y'o kuma mais bi ni nin bɔra a da n y'o faamu ko France armée ko c'est un modèle pour l'armée malienne parce que ko an bɛ ka kɛlɛ kɛ ni France ka taabolo ye Kaujum b'a rappelé 84 000 militaires maliens min formés par la Russie i b'o chiffre fɔ bamanankan na maa ba 80 ani naani Russie y'o de formé Mali officiers la minnu bɛ retraite la minnu bɛ yen de 1960 à nos jours en 2020 plutôt ka taa bila o la 2020 ka yɛlɛma ka taa o mise à jour tɛ n bolo Russie ye min formé Mali armée la France m'o jaga ta jaga formé. Ah bon? Oui. Russie ka minɛn bɛ Mali armée bolo a jaga ta jaga France ka o minɛn t'an bolo donc la France n'est pas un modèle pour l'armée malienne. Pour preuve a ye organisation min fɔ nin il fait référence à l'école des soldats Napoléon ka min bɛ kalan école des soldats la n'an bɛ recrues formé an bɛ o mun f'u ma o kuma mun filɛ nin ye an ye Kidal libéré avec le système de général Diep. Il y a un grand général vietnamien en 1954. Le plus grand général Diakono généralité général Minkan. Français, Vietnam attaqué. Français, 8000 Vietnamiens ne faga. Vietnamiens, 3000 Français faga. Quand la kele daja Vietnam na, akara chamjeng pu.
La bataille de Djem Djem Fou. La bataille de Djem Djem Fou. À quel là, le grand général qui a dirigé la guerre, il s'appelle général Djep. En nous, système de qui d'aller récupérer. Avec le système tout le Après, en 1975, Vietnam a été attaqué par les États-Unis. Américains ont défait le Vietnam. Ni général qui n'est pas fait. Mais les gens qui ont été en France, les États-Unis ont puissance sous l'eau. Au Vietnam, ils ont été au don, canon. Les canaux, c'est canaux Moumbébé, canaux Kelinglim, non. Les canaux à char là. Au canaux Moumbébé, on va pousser à 5 km pour la casse sur la cible là. Vous pouvez trancher ici, qu'à piège ou gland court. Qui d'aller mener dominant, amener Djem quoi système dit. Amener la tour. À part l'armée malienne et les Russes, à Bioukouna, avec l'école Fador, l'école de guerre d'Aïl. C'est l'une des meilleures écoles. L'école de guerre là, ça. Ah bon? On est à notre troisième promotion ou deuxième promotion comme ça. Mali école de guerre, troisième promotion de deux promotions morales déjà. L'école de guerre du Mali, c'est l'une des meilleures écoles aujourd'hui de l'Afrique. Donc c'est. Agne qui d'aller mener nous au système dit. Au système qui doit fouiller. À Bioukouna, peu d'opérations, mais plus de stratégie. Opération de Doria, stratégie de Bounia. Quel est le droit à faire Bounia? On a tout. Terrousou Willa quand on sur Okuna. On y a d'aller faire. Mangamati, Marfama Bofou, Mabougou, Jara, drapeau bleu le 14. Agne qui d'aller mener. Et Marfa Kelinchigam. Voilà, Bioukouna, on a amené ses secrets. La doctrine militaire de l'armée malienne. Takala Yakol Sobaoula. À Ben Allah Nakrati. Francis Kumbaka Mouamou Blakana Malila. À Bekoué aspirant. Tous les officiers, Francis Kumbaka ou comme soit à Kalane, là où on a Mali Nord, la Canadienne et Kalan. Opération Barkana, c'était 5000 éléments. Il y avait 242 éléments, même qu'on est aspirant. Nous, nous formation, où dit la Mali guerre là. 242 État français, État français, renseignement qui rapporte à Kakala. Kemé Flan Binani, à Bekoué Kalandé, à Beformé dans Mali Kelela, à Kidal. Donc la France, la France n'est pas un modèle pour nous. On a officier tchaman formé là, Russie, Allemagne et Chine. Mais il y a la veine de pour qui il y a bon matériel de blocage, il y a des matériels de man. Calé qui n'est pas pour ça côté système Yanamai. Il y a le mousseau. À quoi est il Russie de Vietnam demain contre la France. À quand il y a encore John de Vietnam demain. À quoi c'est arrêta. John de Algérie demain. Aujourd'hui, l'Algérie est le troisième partenaire militaire de la Russie en matière d'achat d'armement. 25 milliards de dollars. Algérie est le don. Maintenant, à ça. Mais nous francs, issu de maintenant, maintenant, Kata de Bouteflika. Aïe, Kaoudjima, rappelez-le là. La France n'a jamais été un modèle pour nous. Mais il y a la veine il faut qu'il tire pour matériel de blocage. Mais nous, comment matériel de blocage, il faut faire ça. Ani matériel de blocage là. Matériel de blocage, c'est Akata arène n'ingana. Matériel mimbe marfa de terrorisme. Ani matériel de jidi malioma, ka marfa de terrorisme, ka jidi malioma. Terrorisme be mali fakako. Et puis au matériel mako ba konye jida oma, ye jida ma mi enfant ye defene marfa doma. Matériel mimbe a demain pas quand mamie demain kola jo à la porte maintenant de son de sa propre région Kidal. Quand Mali armée la jo Kidal français on a jo dans la kawaka avec kelendona. Mali armée contre ces hommes Mali qu'on a français de BC. Ay kaudi m'a rappelé là. Akata histoire là. La France n'a jamais été un modèle sur le plan militaire pour l'armée malienne. Akata histoire là. Maliki Diaw, il est le produit de l'école de guerre de Chine. Ismaël Ouagé, il est le produit de l'école de guerre et de défense de Chine. Ouloubé. Maliki Diaw est diplômé d'artillerie sol-sol avec Chine. D'artillerie sol-sol, c'est dans le Mougou Premba Moubé, il veut Mougou Premba Moubé Nani Doumalay. Maliki Diaw, c'est le Ismaël Ouagé, l'université militaire de la défense nationale, allé au de Chine. Oui, université militaire. Sécurité nationale B, défense nationale B. On va pour défense nationale, DOT, défense opération territoriale. Au final, quel est le boulot? Il veut qu'il y ait un projet, il veut qu'il y ait un territoire défense. Et Mali Maseka Fara, Mali Maseka Bintou là. Parce que tous les officiers, même si c'est le Madron, le ministre de la Défense, général de corps d'armée Sadio Kamara, Sadio Kamara. A souhaité des stratégies militaires.
Tiens. Il a fait Marshall. Voilà, il a fait Marshall. Plan Marshall. Plan Marshall. La stratégie militaire. Merci. Maintenant, on a des bécaf et c'est la télé qui compte. Voilà, mais que la France n'est pas un modèle militaire pour les femmes. Officier, officier, baba, FMP, Bibina, malien pilote, Mounoukoume, Amina, Akata, Ingaleke. Et, fin de dit. Et la guerre entre la Libye et le Tchad, la guerre de dit. Guerre de sable de non, non, non. Il y a un à toi là. Voilà. Donc, Akata Ingaleke, les premiers pilotes de l'armée tchadienne, qui forment l'ami Mali ou formé la Mali Miki de la MiG-21 en 1964. C'est les pilotes maliens qui les ont formés. Au dos, le Mali avec 3 escadrilles de MiG. Une escadrille est composée de 6 avions. Mali avait à peu près 4 escadrilles. Au escadrille, et Mali a escadrille de France, avions chassés Kalabo. Kagen Kalabo. Les escadrilles à Kata Aïta Takone de Afawi. Moussa Traoré, France, Miki, Ayelana a escorté les MiG-21. Au MiG-21, Mounoubé, défilé là, où il est paradis qu'il y a un avion, il joue reste les terrains, il a piloté sur la là. On l'a comme Miki Djigin, Kidal, tiens sans fait. Miki. Kasropicité. Ah ouais. Ou bien Miki de Bloko Goué, ou bien fait Migoya Gourevet en russe. Oui, Miki de. Oui, Miki de. Miki de Bloko Goué, fait Migoya Gourevet. Au MiG-21, Mounoubé. MiG-21, tellement que c'était l'un des meilleurs MiG où il y a avionique, à électronique, à technologie, à dit Francima. Où est-ce qu'il y a Rafale Noué? Ma femme, France, il y a avion follow type ta, avion follow, France, il y a MiG modifié ni MiG-21, Mali protection des armées à technologie, à dit Francima. À dos, il est chez MiG-21, Haramaka Djinati à la carte à Glantou. Au cas flamme de la paix là. Les missiles sol la carte à dit. Kakla Mali surasu blakata ekomokla libera mangana ananga arumtara yo surasu blakana ko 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 mino mena ali sinamana jondo France et ces derniers missiles là France nana fonyo ko no ko missile d'aller mena kabe mais les missiles russes là kata détruire nord là ali sinatarana des missiles de longue portée ay portation ou le coup si anakma ni kawjumi ni fama balnela parce que mo min do jamana tintala make jamana fe ali sinama fo ka siningale gerara la na asinin gerara la be koda politicien ngatu mi o masini mi mo ne bo politique mo ne démissionner ka bo asmala mo ne démissionner ka ujum ne kam toti ne démissionner ka ujum ne kam ka bo anga parti la e mona ka ujum de en to campagne na nte politique débat fait mais mi yoro fitini fié quoi en me campagne na do en me kai j'étais avec Soumoulou Boubé Maïga ka ujum go ko me ko ni a me campagne ko zo ma minali mais Kaoudi m'a rappelé là. Et aujourd'hui, parti clé que l'avocat Kaoudi m'a dit qu'à faire un kele, ne bon non, ni Kaoudi m'a dit la politique. Donc on avait CNT qu'on avait na face sur, on y est face au dingue. Ni Assimi Koumara Dungodo avec Gelade, David Oba Assimi Mbolo. David Oba Bolo ko Assimi Ward de voix partout à renforcer. Koubeta, au Koumana Assimi campagne barake. Hey, moi je m'en Assimi que la gonte n'y forêt. Quoi mo tika balbe tinina kuma o ban connaît mais dongo donia sini ko fait à tous les volontés à fait à tous les niveaux a beni ala una krache na simi fait de dongo do mbe kuda nunu ma signi wallahi ala aba foko malon ba fara nungo ba réconciliation non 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 o ye malidou nga réconciliation mais étranger ne be réconciliation no ye malidou ta de mais Kaoudi me demande ça je te dis Kaoudi me demande d'aller de côté il a renoncé à sa nationalité n'était que l'un kuma bela boyambi son état simi ni ko devi min ba bolo combien de millions pour que ta parti kuma la seyoro la asimi kele kunga chade ay boni doga bon dalwa kele kina simi kele la ki tra proportion no ko asimi jamana ko la kamata mais mo na simi kele la ben indien bi se ki dem il n'a jamais voulu asimi Bigneski c'est ay femme la fait malide mais la France mi fait de dongo do en donner un combat politique. Ah bon? Non, en mode qu'on on fait officier. Ah bravo qu'on nous grand général de corps d'armée, au grand général d'armée. Billah on fait avec un général civil. Ah bon? Ni ala non fait vers Kadidron. 5 étoiles. 6 pendant ta comment est ta bla simitalia ou non politique sera fait dans le lolo là.
il b'a k'i yɛrɛ la de fo i se ni Assimi fait vers di don o don i bɛ kuma min kulo la i ma parce que a di malien ye ka situation sécuritaire globalement il bɛ da kunya dama dama fɔ quoi mise au point wɛrɛ tɛ yen Algérie se débarrasse déjà a ka mɔgɔw la Ouassine Nassirou i yɛrɛ bɔra ka ye France 24 la a bɔra k'a fɔ ko ani Amadou Kounfa k'a y'o ta interview la nkalon don Amadou Kounfa tɛ an y'o fana daluya sɔrɔ o ma sɔrɔ non Amadou Kounfa tɛ n bɛna nin relance kɛ RFI kan tɔ k'olu bɛ na ayiwa ka kumaw lase u bɛna kuma a nɔ na ko walasa u kana propagande kɛ terrorisme nkalon don Amadou Kounfa tɛ an y'o daluya sɔrɔ kunun ni min fina kana to an ka Amadou Kounfa sirilen dalen yiri la Amadou Kounfa tɛ a sirilen dalen billahi Amadou Kounfa bɛ yɔrɔ min na ale kuma ka gɛlɛn Amadou Kounfa tɛ an y'o sɛgɛsɛgɛ k'o da o Souleymane Kaoudjim la France veut négocier avec le Mali a bɛ fɛ ka négocier ni Mali ye la France veut prouver aux autorités de la transition que ale ni terroriste dɔ bɛ contact la a bɛ se k'u la sabali a ye nin sortie min kɛ kɔsa in na c'est juste pour influencer l'autorité de la transition u k'a dɔn k'a fɔ ale ni terroriste bɛ contact la mais a filila k'a fɔ k'anw ka service de renseignement ɲɔgɔn tɛ yen bi anw bɛ se ka Amadou Kounfa ko kibaruya fɔ ale Ouassine Nassirou ye min fɔ Amadou Kounfa tɛ bi a tɛ a ni Amadou Kounfa bɔ ɲɔgɔn ye nkalon don donc Modibo Konate y'o détecté ayi sa anw tilala kuma la sa Amadou Kounfa tɛ bi a ma kuma c'est une manière parce que u bɛ négociation na volet économique avec le Mali i ɲɛ bɛ an bɛ ka mini fɛn fɛn fɔ nin ye français de b'a mini bɛɛ kɔfɛ i ɲɛ bɛ nin mini fɛn fɛn na français de ye nin bɛɛ ka contrat gara ye o fana dɔ wɛrɛ don débat ye n tɛna don o kɔnɔna la an y'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ t'u wele ala c'est que a b'i don o kɛrɛfɛ de contrat fɛn fɛn bɛ ale bɛ gouvernement wele k'a fɔ a ye contrat di nin ma nin signé nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan prévu bɛ mais mini o kumara koyi mini o y'a on va peut-être l'inviter maintenant du média français alors que Amadou Kounfa était recherché par la France hier et aujourd'hui c'est le même Amadou Kounfa qui est l'invité la France s'est contredit France yɛrɛ b'a dɔn ko diɲɛ tigɛra la nin kuma la c'est une manière de montrer à Assimi on peut t'aider ɲama i ka to an da ka don kuma la c'est pas vrai Amadou Kounfa a t'a yɔrɔ dɔn n b'a fɔ ma an yɛrɛ bɛ Amadou Kounfa yɛrɛ n'a y'an ja an b'a Amadou Kounfa musonin cinin an b'o bila u bɛna communiqué yɛrɛ kɛ l'attaque de Djoura kow bɛ yen dɛ n tɛ fɛ k'o f'i ye Djoura min kɛra donc n'a y'an ja an bɛ Amadou Kounfa musonin cinin bila u bɛ communiqué kɛ sinon Amadou Kounfa yɛrɛ tɛ